Assalamualaikum an balima cɛ na muso denmisɛn ani makɔrɔba aw sɔgɔlen bɛ TPJ info de bɔlɔlɔ siraw sanfɛ an bɛ aw fo ka kɛɲɛ ni waati ni a cogoya k'a fɔ ko aw ni ɲankuma bi an bɛna kuma ni aw ye RPM ka conférence o mun kɛra ni collectif dɔ de bɛ ni o sigira sen ka yasa ka wuli RPM mun ni o kɛmɛ ka sɛbɛnfura mun ni parti président yɛrɛ bolonɔ b'a la yasa o ka se ka labato an y'a ye o ma se ka labato sɛbɛnfura in a bilala ka taa tribunal ka bolo ka tribunal ye kuma fɔ brosi bɔra ka d'u ma nka a yirala k'a fɔ ko u jalakira dɔɔni et puis a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko fɛn min ye parti président ko ale kana na baara kɛ bilen parti tɔgɔ la barisabu ko a ka mandat banna parti bureau bɛɛ ka mandat banna donc ni o dun kɛra congrès de kan ka kɛ nka ne b'a dɔn o congrès ko kuma da tɛ ka don o kuma la collectif fɛnɛ y'a laɲini k'a fɔ ko olu bɛna wuli ko ka taa sanfɛ tuguni barisabu ko taara sariya so mun na ko o ma ko u fɛla ko ye donc halisa olu bɛna yɛlɛ o sariya so fɛnɛ sanfɛ kumakan minnu bɔra o kɔnɔna la mun b'a yira k'a fɔ ko traitement tɛ parti président bilen ko o banna an ka jɛ an ka Babɛri Gano an ka dɔɔni lamɛn ale ka misaliw la. Il s'est arrivé dans l'organisation du comité central des violations graves à nos statuts. Problématique des échéances électorales a décidé de désigner le camarade le docteur Boukari Keïta comme candidat autoproclamé aux élections présidentielles à venir au nom du parti. Cette décision est une décision qui est contraire à l'article 78 des statuts du parti qui sont très clairs, qui prévoient les conditions d'investiture de nos candidats, les conditions d'appel à candidature et les conditions de désignation de nos candidats qui sont faits en congrès dans une commission d'investiture avec des délégués dignement appelés par les structures pour participer à ce congrès. Honorable Musa Temene ale fɛnɛ kuma ta a y'a fɛla fɔ kuma in a y'a walawala bamanankan na yaasa mɔgɔw k'a faamu k'a dɔn k'a fɔ ko olu tɛ ka traité attaqué olu ka sira tɛ ka traité attaqué wa fɛnɛ ko k'a yira mɔgɔw la fɛnɛ k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛ olu kɔ mɔgɔ min bɛ yen ni o bɛ ka a fɔ ko a b'olu jukɔrɔma don wali k'olu su k'olu bila nin baara in na olu de y'a ye sariya de kumana sariya mun sɛbɛnfura de don a sɛbɛnfura dun traité de bolo y'a sɛbɛn i n'a fɔ RPM maa minnu farala ɲɔgɔn kan ni ka RPM yɛrɛ créé Musa Temene b'o la El Hadji Ibrahim Boubacar Keïta ala ka dayɔrɔ nɛɛma ma kunkɔrɔta ni juguman ye o bolonɔ b'o la traité bolonɔ b'o la Ousmane Kone u camanba bi u bolonɔ bɛ o la dɔwɛrɛ ma fɔ ko k'o texte de labato ne badenw ayiwa n'i y'a ye a bɛ fɔ ko politiciens yɛrɛ tɛ ɲuman kɛ a dɔ kɔni filɛ nin ye e yɛrɛ ni ala cɛ e yɛrɛ ka sariya sɛbɛn e yɛrɛ bolo ye mun sɛbɛn e dɛsɛra k'o labato n'o ko ni e nana jamana in kɔnɔ e bɛ se ka jamana sariya jumɛn labato e bɛ se k'i dala kuma jumɛn labato e bɛ se ka layidu jumɛn ta maliyɛnw ye ko e b'o labato o tɛ se ka kɛ fɛn dɔ bɛ an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye yanni an ka taa ɲɛfɛ traité bɛ sira mun kan nin ye bɛɛ b'a dɔn a b'a fɛ ka RPM ci mais anw ka sira tɛ o ye a k'a ci a ka daga kolon ci barisabu ni i bɛ parti la ni mɔgɔ t'i bolo mɔgɔ t'i kɔ basi t'i la foyi donc e bɛ fɛɛrɛ kɛ parti bɛ ci cogo min wala a bɛ lanɔgɔ cogo min donc e b'o de kɛ anw ka sira tɛ o la u k'a bɛɛ ci an ye mun ye an bɛ kuma ni o de Musa Temene a donna kuma kɔnɔ a ye kuma minnu fɔ an ka jɛ an ka Musa Temene fana lamɛn. Vraiment juguya t'an kɔnɔ kojugu foyi tɛ yen militants kana bila u kunna k'a fɔ nin kɛlɛ in kun ye min ye k'a fɔ dɔ de ye ko dɔ kɛ fɛn fɛn kɛra ka tɛmɛ an yafara o ye jinɔgɔ de ye o ye ji bɔnɛ o ti tiɲɛ an b'a ɲini fana ko kɔrɔw ka kuma olu kan mais an ka laɲini kun ye min ye dɔrɔn an ka to sariya kɔnɔ an ka laɲini kun ye min ye o ye fini nɔgɔ ka se ka ko du kɔnɔ nka aw bɛ se k'aw miiri sira o sira la min bɛ se ka kɛ sababu ye bɛn ni kelenya ka se ka na parti kɔnɔ an y'o siraw bɛɛ tagama ɲɛma sɔrɔ donc n'an y'a ye k'a fɔ taabolo minnu taara RPM kɔnɔ o bɛ se ka kɛ sababu ye ka saritiw sɔsɔ surtout n'an ma se ka ɲɔgɔn faamuya parti kɔnɔ a ka kan an ka wuli o sariya hukumu kɔnɔ ka se an ka sariya sobaw la walasa bɛɛ ka bila i ka hakɛ kɔnɔ nka ne jateminɛ kɛ depuis 2016 octobre kalo 23 an ka nin bureau in n'o bɛ sen na sisan o bureau sigira o bureau national ye maa 81 de ye nka bi n'an taara ɲɔgɔn ye la minnu yɛrɛ sigira o waati la k'a fɔ k'ulu ye bureau in membre ye
Ni taara maa mugan tɛ ka se ka na réunion na maa mugan an ka bureau sommet tɛ ka se ka o dalajɛ k'a sababuya kɛ an ka mandat baara depuis le 23 octobre 2019 donc ɲinan ye san 2 ni kalo 3 ni kɔ ye an bɛ ka baara fɛn fɛn kɛ an bɛ k'o kɛ sariya an bɛ ka sariya de sɔsɔ k'a d'a kan anw mana sigi san 3 kan o san 3 bɛ dafa 2019 bi ne b'aw ɲininka balimaw président de la république mana sigi charte a fɔ ko kalo 18 na mun na ni mankan ye jamana kɔnɔ mun na ni embargo ye dɔw ko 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 charte ye kalo 18 ko bɛ ka sɔsɔ o tɛ wa anw ta ye san 3 ye anw bɛ san 5 ni kɔ la o bɛ sɔrɔ wa anw minnu yɛrɛ bɛ kɛlɛ la ko charte ka respecté aw yɛrɛ bɛ ka sariyaw kan tɔlɔ ni aw ka parti kɔnɔ. Badenw ni a ye nin ko in bɛɛ fara ɲɔgɔn kan aw yɛrɛ a ye nin ko in juger a ye nin ko in juger kosɛbɛ aw yɛrɛ ni Ala cɛ Tereta e ko ko e ye candidat ye problème t'a la bɛɛ ko ko jɛra n'a ye k'e candidat ye mais ko a ka taa congrès la ne bolo ni a y'a sɔrɔla cɛ bɛ e bolo est-ce que e kan k'i ban ka taa congrès la i ma dan o dɔrɔn ma i ka denmisɛnninw fana bɛ ka tila ka bɔ tuguni ka mɔgɔ dɔ ninnu fana dɔgɔya k'u buruja k'u neni ne ko a bɛna ni fitinɛ dɔ ye wa a tɛna ni fitinɛ dɔ ye nka n bɛ mun fana fɔ o jeunes fana f'a ka fɛn dɔ fana faamu ni politiciens ninnu bɛ ɲɔgɔn kalama ninnu bɛ tila k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ aw minnu ye manamanakan fɔ est-ce que aw bɛna se k'aw ɲɛ jɔ u ɲɛ la k'u lajɛ wa aw minnu ye nkalon da u la aw bɛna se k'aw ɲɛ jɔ u ɲɛ la k'u lajɛ wa ayi a ye sabali a ye sabali a ka lajɛ parti a bɛ se ka ɲa cogo min na aw mana na wuli ko i bɛ ka ma fɛn kɛ parti ye ne b'a fɔ n ko tɛ tiɲɛ ye awɔ ne b'o fɔ barisabu Tereta kɛra ministre d'État ye yan Mali kɔnɔ de jamais vu a ma deli ka kɛ Tereta nɔ yera ko caman na i n'a fɔ engrais ko in ni o nana ko engrais feerela tɛ yen i bɛ ka ma sɔn diɲɛ Tereta nɔ ka minɛ a ye Tereta sutura ka fɛn bɛɛ kɛ Tereta ye munna o wagati la Tereta ma jeunes yɔrɔ ɲini ka jeunes don baara la a tɛ wuli a ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye Mali jeunesse bɛ mun fɔ aw ye baara kuma sera a ye bɔ mɔgɔ buruja ni mɔgɔ dɔgɔya la politiciens bɛ tila ka bɛn aw ka ɲɛmɔgɔ bɛ tila ka bɛn u bɛ dumuni kɛ minɛn kelen kɔnɔ i b'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ bɛ k'u taabolo la cogo min na ayiwa nin tun ye section 5 ta ye ayiwa an balimaw san kɔni an bɛna don Sikaso ta kɔnɔ Sikaso fana an y'a ye conférence section fana bɛ Sikaso Tereta a bolila ka taa yen ka sɔrɔ o dun o interlilen don a la n'an ye ko ta k'a lajɛ Tereta ni délégation belebele de taara i n'a fɔ mɔgɔ 14 ɲɔgɔn na ani o de taara Sikasokaw an ka correspondant tun bɛ yen an ye mun tɔmɔ an bɛna o kɔnɔ kuma da aw tulo kan fɔlɔ mun de fɔra u taara conférence in cun Sikasokaw kan ni an ye ko ta k'a lajɛ a fɔra ko k'a kɛ sariya mun kɔnɔ hali ka diya ni a y'a sɔrɔ Tereta tɛ président ye bilen sa parti président tɛ a dɔnnen tɛ parti président ye a fɔra k'a ka baara jɔ a bɛ ka baara kɛ o si tɛ problème ye o y'u ka parti ko ye nka anw de t'a fɛ fitinɛ ka wuli an ka jamana in kɔnɔ bilen donc fitinɛ n'a bɛ wuli maa o maa e de tɔgɔ la an bɛ bɔ an b'a dénoncer an b'a fɔ voilà maintenant a taara Sikaso conférence la u y'a cu kan parce que kalo 6 ɲɔgɔn na u bɛ k'a dɔgɔda conférence in tɛ ka se k'a kɛ kumakanw b'an bolo yan jaw b'an bolo yan mais an tɛna olu bila fɔlɔ fo ni mɔgɔ min bɔra k'a démenti k'a fɔ k'a preuve b'e bolo ko nkalon don anw b'a a kumakanw yira ka tila tuguni ka video yira k'a yira i la k'a fɔ k'i ta ye nkalon ye anw ta ye tiɲɛ ye barisabu TPJ Info tɛ nkalon tigɛ anw bɛ wuli de ka taa information de nɔfɛ o ye anw ka baara ye voilà wa o t'a bɛɛ dɛ an mago bɛ hali dɛmɛ yɛrɛ fana na ni maa minnu sera k'an dɛmɛ financièrement ou bien matériellement o fana o tɛ kɛ baasi ye conférence de section Sikaso ale sigira yɔrɔ ni a bɛ sigi u b'a daminɛ fɔlɔ contrôle mandat la fɔlɔ contrôle mandat o mana na bɔ yen nɔ tuma min na o la commission bɛ sigi bon commission fana sigilen an ye ko ta k'a lajɛ a yirala k'a fɔ commission in kɔnɔna la Usumani Kɔnɛ ka mɔgɔw k'u to commission yɛrɛ baara la dɔrɔn olu girinna dɔrɔn ka bɔ ni liste dɔ ye kɛnɛma o liste kana yira k'a fɔ ko Usumani Kɔnɛ de taara o yiralen président d'honneur o ko Tereta nin ko in a ma kɛ jɛlenya la dɛ ninnu ye liste ta ka bɔ n'a ye an t'a dɔn fɛn bɛ liste kɔnɔ liste ma kalan mɔgɔ ɲɛna a ye na commission mun sigira olu ka sigi u ka baara kan wali kelen u k'u ka baara continuer Tereta ko o tɛ kɛ ko barisabu ko ne ko ta k'a lajɛ Usumani Kɔnɛ ko o de ye RPM tutigɛbaga dɔ ye donc ko élection tɛ o ni mɔgɔ cɛ ni an dun ye ko dun ta k'a lajɛ section conférence a tun bɛ Usumani Kɔnɛ ani Sala Togola de cɛ
n'aw ka point fana ta k'a lajɛ Ousmane Koné 29 délégués de tun bɛ ale bolo Sala Togola ale 116 délégués de b'ale bolo yɔrɔ match kɔni tɛ yen dɛ ne badenw wa politiciens an ka jamana tɛ ɲagami koyi an b'a bɛɛ fɔ président d'honneur kɛlen ko fɔ Tereta ko ayiwa ko basi kɔni tɛ nin na mais élection tɛ Ousmane ni mɔgɔ si cɛ parce que ale ɲɛ bɛ nin ko in na cogo min na minnu bɛ k'u ban k'a fɔ k'olu tɛ Ousmane Koné fɛ ko Jarasuba Babɛr Gano ani Babi ka mɔgɔ de donc k'olu cilen don nka u b'a fɛ de ka sira de baare ale ɲɛ ka sira da ale ɲɛ yaasa ko ale kana na kɛ candidat ye présidentiel la wa ale bɛ kɛ candidat ye donc ko mɔgɔ o mɔgɔ ni e de y'a dɔn k'a fɔ ko e ma jɛn ni Ousmane Koné ka sigili ye ko dayɛlɛnnen don ko parti cɛya kun ye Mali la ni yɔrɔ dɔ ma diya i ye i ka taa yɔrɔ dɔ la ko jagoya tɛ k'u b'u sigi yan k'u bɛ se ka bɔ ko dayɛlɛnnen don o fɔlen an ye délégué camanba olu bɔra salle kɔnɔ maa minnu yɛrɛ tun bɛ yen ni olu yɛrɛ tun nana Sala yɛrɛ fɛnɛ jukɔrɔmadonni na olu fɛnɛ bɔra n'an dun ye ko in dun ta k'a lajɛ Sikaso n'i ye Sikaso sɔrɔ dɔrɔn i bɛ Bamakɔ région bɛɛ sɔrɔ barisabu Sikaso yɛrɛ commune ninnu fanga bɛɛ Sikaso commune de la kosɛbɛ an ye sɛgɛsɛgɛli kɛ k'an tɛgɛ da o kisɛ ka fanga boli de la olu yɛrɛ kun pɛrɛnnen don k'a fɔ hakaja mankan minnu bɛ yen olu kɔni tɛ fɛn kalama mankan ninnu na nka olu n'u cɛsiri yaasa furugufurugu min bɛ parti in kɔnɔna la u ka se ka bɔ yen pour que parti in ka se ka ɲanamaya parti in ka se ka denbaya sinon n'an ye ko ta k'a lajɛ minisiri 7 o de taara parti in tɔgɔ la Sikaso mais u ma se hali u ka jeune 10 k'o don baara la n'o ko k'u tɛ aw fɛ ne ko jagoya don fo mɔgɔ ka k'aw fɛ wa n'an ye ko ta k'a lajɛ depuis sisan Mali autorités a ye wuli parce que Tereta b'a fɛ ka na ni mankan dɔ ye bɛɛ b'a dɔn politique mankan a tɛ dan soda la jagoya tɛ ko mɔgɔ ka k'i fɛ ni base t'i la ni mɔgɔ t'i bolo section t'i bolo sous-section t'i bolo comité t'i bolo est-ce que c'est forcé mɔgɔ ka k'i fɛ mais mun fana ɲini collectif mɔgɔw fɛ depuis sisan n'a bɛ wuli k'aw jɔ a bɛ wuli k'aw jɔ mais mun ɲini Mali jeunesse fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen RPM jeunesse n'a b'aw dabɔ ninnu ka kɛlɛ la a y'aw dabɔ a la n'aw tɛ se ka tiɲɛ f'u ye a y'aw sen bɔ a la barisabu a tɛ ka kɛ bilen ko aw ka hɛrɛ dɛ n'o tɛ a kun fɔra yan nɔ i bɛ ka ko k'ale ka mandat bila jeunesse ka bolo kan a y'a di Temine ma Temine ko ka jeunes ta mais n ko nin mɔgɔ kelenw de tilala tuguni k'a fɔ ko Temine de b'a fɛ ka na ni Karimu ye o ma dogo aw la aw yɛrɛ RPM mɔgɔw hali n'an ye ko ta k'a lajɛ jeunes minnu yɛrɛ fana bɛ Tereta fana nɔfɛ n'u tun bɛ Sikaso yen nɔ BNJ olu mɔgɔ ninnu fana an y'a ta olu yɛrɛ fana ɲɛ kan an ka ŋunuŋunu kuma na k'u tɛ Ousmane Koné fɛ mais olu bɛ Tereta ka campagne na donc ils sont obligés ka kɛ Ousmane Koné fɛ n y'a dɔn Tereta kɔni n'a fɔ k'olu fana ye Temine fana ka cidenw ye ok bon ni an ye ko ta k'a lajɛ Ousmane Koné ale fɛlen tɛ bilen a fɛlen tɛ bilen mɔgɔw t'a fɛ ne bolo ni mɔgɔ t'i fɛ kana na insister o ɲɔgɔn tɛ bon ni 14 personnes na mun yɛrɛ ne kabakoya mɔgɔ minnu suspendé yɛrɛ don olu yɛrɛ tun bɛ ni 14 personnes na Amadou Ouattara tun b'a la Amadou Ouattara suspendé no section na a liste kɛra a dira Tereta ma munna i bɛ yala n'o ye i bɛ to da don mɔgɔw ka conférence section na erreur monumentale numéro 1 a numéro 2 ye mun ye u ka sigi ka kuma min kɛra ko assise fa kɛra palais de la culture la a ye kuma di Amadou Ouattara ma k'a sɔrɔ Temine de commune 5 représentant une section secrétaire général Tereta ma sɔn ka kuma d'o ma ko parce que ko sali falen don jama la ko sali nana Musa Temine de kama ko ni Musa Temine kumana sisan dɔrɔn n'a taara ko sali jama bɛ taa u ma sɔn ka kuma di Musa Temine ma erreur monumentale numéro 2 donc Tereta ne bɛ mun f'i ye ne t'i jugu a la dɛ n t'i dɔn i ka dɔrɔn ma i tɛ n kɔnɔ mais n bɛ mun f'i ye dɔrɔn parti RPM aw bɛɛ de jɛ ne t'a ka parti la koyi a y'a ci a ka dagakolon ci ne t'a la ne ta i bɛ ka ko Musa Temine ko n tɛ dogo maa si la nka bi n tɛ kuma na n'o ye n bɛ kuma ni n ka lakalita ɲini papier de vocal bɛ n bolo video bɛ n bolo aw yɛrɛ ni Ala cɛ ne badenw a y'a da o ɲɛkɔrɔ a k'a lajɛ maa minnu bɛ RPM kɔnɔ a y'a lajɛ Ala n'a kira kama Ousmane Koné 29 délégués Sala Togola 116 délégués a y'a ci fo k'a kolonkolon donc o b'a yira k'a fɔ base tɛ Ousmane Koné fana bolo
base porte Ousmane Koné bolo Ousmane Koné na fana mu fi na ta fait ka Sikasso perdre na ta fait mananga do Sikasso Tcheto aka ke section secrétaire général a ke foi tchi abi ke sous section do secrétaire général il bi profiter au fait be base aw ministre ake ya ama mago nya wonye na ba fore awo bon nous bora Sikasso u kan ta kuchala même fo kuchala kawi ayo pren kala do bina aw kumbe kala do bina le aw fi furatala fura fo itala nandumba do treta ne be fengele ndro ne fiena he mianga uni bomo ko tekele mianga te mo jafa mbo fiire mianga e mo kleneni wallahi sabali yemu ke Sikasso ni yake mianga la aywa mi yede no kon tay la deli nti do ika doro me tengono ma deli ka baraki ye nyanga bara bege ibeka temini ani Amadou Ouattara me nya déposer nya Amadou Ouattara blanc domina mbora nya video ke nya fo be Amadou Ouattara e cantonné ma flagra genou sigli ntena genou to fo kale titi kunshan moye ay nga karsa ay marché di karsa ma wal kele ay poste do ni karsa o do nya déposer ne de to da ma commune senna mais angam payen o fane do wara kuma ay fendo kenyi o de kama ngo nte gar kisa kele ntati ka Amadou Ouattara la c'est pourquoi be beto menda fali parce que anana ndogonu nga konyola aka meri afren do nga ndogonu nga konyola ka kla ka foka ba foko ka sin konyo inka o yimfa ko jugu wanyale ni quartier Mali Chagadi ani Ivaris donc nte touché au la RFU mais nous munke na ma be mbofu nous munke na ma be mbofu barsabu nye Ivaris déposer to godi allez ayenye ala bolo kankele kone de ale genga bo section 5 ne tado o fanga mubenela o pouvoir mubenela kone bisika mo gen ka bo section 5 kale benela mo la jama ale ma mun fam RP mo dalen do na parce que ne be fen mo fo akise de benete ka ko mais RP mo dondi parce que mba kono a jeunesse folo grande bou ne bi pito nu de am ko folo wi wa so Ivaris ndo mana fo RP mo ko kato association na mbala donc angateme nete mo ge mo me mo ge ngabo parti ko ute politique do hal temine mo ge ako ayna yerona awte na yerona invitation be ci o ma awte na awte ako cotisation sara aw suspend donc suspension normalement na bureau national de kan ki jo ajoro si c'est vrai Treta est le président du RPM allez va faire ah bon vraiment non t'es nickel ne fait plutôt parti Texaco mais ne parti Texaco violé mon ko betu Texaco mais faut que malé on ga fo mo côté Treta ko parce que chama me la fin do confond yona do ero kan donema ah anya Musa Temini ni ko ina Musa Temini ma ta ki si ndwala ani Treta sina wa mo ko ma fin do fo Musa Temini ma Treta kele ne de ba fo yoro kadawe ay ta sege ne ba fo wi na furu munu be réseau sans jeune munu be réseau sans galontige la nyore fo nu ma sabali galontige ma me bonu ka fendo wi usigile ndenai wallahi mente mo le boufe c'est pourquoi mba fui u ka temedena RPM ma chama me no nye mo kalte mi nye kelam ge RPM ngono a jeune chama be bi pekete anye communicateur u tiseka la claro wolon vlaki billahi war ko mbugu ngati nga jenu we bara soro nye jenu wa RPM FM kuye fena ka temenga jenu nso mo bema membe mundo RPM ngo tado parce que luta mo ko ne tate mo ko ne tapu RPM kodi ibeka kam mais depuis RPM ngo nana ka ibeka jafal dam ne RPM ka tu ngon tala parce que nete jafafi ne marakati ma jafa ngo ntai ibeka ko terminé ko point bar atoshi te nyesira la mais ni e tiam ya kono mbafo a be régler to me amba régler ti jagwa de fene akanga nyana body fen fo ete ni terminé ma munto Treta yi na soro ko jode bu nyonje ko Treta wo dun
ko sinangoya jo kelen bare bu no je parce que ni misra no ma ko lo se ka se malien be bozo kuma na treta fe dogono kuma na treta fe o tuma na ala de bina jinga kuma ale fe wa ali sa bi ko mo kelen ko ala fele ka eto here la me o se ka kew non ta temine la fiale no keta ko engrais ferlati adata la ama engrais ferlati ke ko wa ama nantume fene japa de oh bo dogono sigile no dogono be ke e deme o bela dogono be ka yafa e ma o bela ali sa e ko e nye tanay dogono ke do ko e ka ko ala ko to sutura la o se ka to sutura la wallahi mo jugate ngono re depuis 6 ans wa mo gote mashi ka to mais ni tiena na anga tienfo chao la munu be treta no fe no be ka treta e ka to i galonka wallahi na ko lo mo sura ka fuma tu wallahi billahi dogono ni kado ate dogono ni bozo ate korobo temine kelen tara bozo dangal ka bozo fra no ka yafa ni bozo fe ku ka fo treta ka yafama treta ko ale ta bana me ale sa treta kele be ko tigila mo kelen temine kele kanto na ye chao ka garkise kelen tiga treta la itale ga mo ka wale ko be e treta tu parce que si ça mo nyame jeune na fele la ou na fo temine ten kala mare temine tem ko ka page la je ko ni an kengele no ta tem ko ka page la je parce que violence be oro temine ti kele be oro temine ti manga be oro temine ti temine ko be karama anga bolo di nyoko ma anga benkele ma anga so nyoko kunkile na tama ye mun kena nyafara mfene mun kila yafama noko mangambe mi est-ce que mangambe na so rebe be no fe mangambe o do anga sabali ni collectif jagwado ni ina na presidium na ni question no poser ka adresser la et de go jabi temne question jabi ay wala le ke bamananga mais il faut pas dire que temne ka mogo aïe, il faut pas dire que Baber ka mogo, il faut pas dire que Jarasuba ka mogo, il faut pas dire que Babi ka mogo. Aya fo collectif, aya fo membre fondateur di RP mogo do de farala ñon ka membre yera bolo ye 7 francs sebe. O ko de la batu. Aye tien fo. Mali presso aye tien fo. Mali jeunesse aye tien fo. Be kelen be sa wani sara bita ala so nye billahi. Masara mante machi sina wi ne ala. Bien no fait. Mobile no fait. Wali moto no fait. Ou bien wata no fait. Wali wa muga no fait. Ka galon tige ki ka lahara chen ki ka je chen. E deun yera be tige la. E salen ko fa be fo nimfa aw fa dora ko mala galon tige ko. Aw fa e mana ngolo. Ay sabali. Ay sabali. Ay benati nunu nonche. Nonte wallahi treta ka misen ngo. Billahi. Hali munu be treta ko ba. Mais on ka nege ka bla erreur la ado era kunye chef de cabinet la olu gana usigile meso mo ta fe mo ko ga sika so ko era ko do era kun taro nga ko era te chef de cabinet aywa ma fore ndade afu non pour que ka nyefa na dron sika so jinu ala jal sa ko bulo nyoma ay sika ka conférence ka ay traité ta intu auto conférence parce que mo ko te mo ko imposer parti comme na la mais iko mi afira fo parce que wolele ku me ga ke ko cheoche ay kuma na magare ko chaw no président okoro ke jerani Ousmane ko nga sigili président rone e jerana mais chaw ni iski ki dale ni makuma okoro ki ma jena do be bossal kono wa ale ko nyama nyama miseni fembe be rep ngona bina bege ko parce que ka be jera subani Musa Timine ni Baber ni Babiga Moy est-ce que Treta en tant que président du parti o kan ga tane fo sigasu ne bari ne be ni question jabitu aw yere bu mais kuchala ka o memu fawiye akana son diena Treta ka mo imposer aw jera ka mo mta dimanche na ta kunyo abe aw fi shinin kunyo Treta be aw fi ayaw jija to sugu be dola Treta kana na se ka aw fra parce que mo mané e ma foko président qui est Timine ka mo ou bien jera suba ka mo ou bien qui est Baber ka mo ou bien qui est Maman Babiga mo ni mam fena ko président en kale mo fo ke jerano ko parce que dans le monde fo na ma jeno ko aw ta fa le ka ke président donc depuis no ma le ko délégué mun ale ke candidat yo donc kuma te che yo kuma te che monsieur l'ancien président du parti ex-président du parti Treta ibe ta domi parce que mbado ka jeune mu ka kuma chama fo ute ko do karam ebe tadomi lisi kera mo maso
Temine de lisi mine jamala. Ne b'a fɔ dɛ. Katana Ibeka fi. Asoro Ibeka était le président de la République. Donc Diagoadou, Tereta est le secrétaire général. Lisi trahira. Ibeka lisi mine dora lisi laje. Akaba gwara koni aita ne au benamuka. Usegna ne lisi. Qu'a validé. Grâce à Temine lisi validera. Parce que fait nos verbes ngono anga to ka bona e dondoni. C'est grâce à Temine lisi validera. A segna na e Temine lisi tatukuna atradi Ibeka. Ibeka ko out sona ni nemawa. Ko ko sona ni nemawa ko sona ni nemawa akungora tan jumere. Kaya saba akwa yo problème dala ita na. Oh ni au ko lawo. Ko RPM créera Tereta ka salon. Na ko lawo. Ko RPM de Tereta ta iba fo Tereta fo sika so conférence kana ko RPM ale de tay. Mun ka dale ale ko de ke RPM na. Ntaka dalunda la billahi. Ay sika so ko wula ko yini. Ko RPM ale de tay mun ka dale abo de ke RPM ko. Na so lo ko yeche. Afa Tereta ko RPM présent. Avec un professeur de faire quoi congrès maquet au Tereta kere. Congrès maquet parce que Ibeka était le président. N'Ibeka était président donc Diagoadou allait bon président là. Mogore de Bekay. Mais Tereta n'était pas de la liste. Tereta kun to era ta. Temine de Tereta deme Tereta ka ke liste là. Tereta ba kalamo. A pas don fene meka move. Aka jeune nto to ko parce que meka ntui. Mais ou ba do prêt. Bon, voilà, sur le rétér pas mon arrêt. Parce que là, sur le bé, que même Flavlan, que maintenant, Nandela, Adema, qu'on a là, ça, ou l'humain. Donc, en gros, tout. Donc, ou to carrément, n'y qu'a fui. RPM t'aime marcher, qu'il est. Ou à ma créer, traiter à salon, à créer gragé. Ou à ma créer, à bureau de membres de traquer nos cahiers, qu'à laisser glaïndi. Non, tout bon, on fait qu'à folie. Mais n'en fait un bec. C'est pourquoi on te commande d'abord parce que à haut de faux. On peut regarder à haut de faux. On a d'abord RPM là, vraiment. Mais fait même faut tiens. Mais on c'est voilà. Mais il y a faux président Koray, parti président Koray. Aga mo wa conférence ke herani badena. Wori nyokonte. Nebe oblayano. Assalamu alaikum. Vidéo a partager ko sebe aka abonné. Page na aka abonné YouTube fenena. Inshallah. Ame nyokombolo ni ala sunama. Akambe nyokona.